Cakɛda sigira san kelen ye ɲinan ye u nana ministre n'a ka délégation nana ka n'a lajɛ baara bɛ an bolo cogoya min na est-ce que a ka création kana se bi ma a bɛ ka taa ɲɛ a bɛ ka baara kɛ donc u nana o constat de kɛ donc alhamdulilayi an ye kalo damadɔ min kɛ ni yan dira an ma ka yan kɛ an ka siège ye an ye baara minnu boloda ka olu bɔ a sira fɛ an ye olu de présenter u la an kɛlen k'an ka baara présenter ministre ye appréciation min kɛ o la a ye an fo an ye miiriya minnu sɔrɔ ne ni n ka baarakɛla tɔw ka se ka cakɛda ni a ɲɛnamaya an ye baara minnu da an y'olu yira a la donc a ye nimisi wasa sɔrɔ a la a ye o nimisi wasa o yira an na ka tila ka jamana ɲɛmɔgɔ ka foli ci fɔ an ɲɛna an bɛ sira min kan an ka continuer n'o ye donc an bɛna an cɛsiri o de la ka dɔ fara cɛsiri yɛrɛ fana kan don nata baara bɛna kɛ mun ye o ye cour d'assises mun tɛmɛra olu ye maa dɔw ɲangi o sira fɛ an ye o décision ta an ni ICO bɛ ka o baara kɛ an ye a di ICO ma a fɔra ko wari minnu kurutura ni sariya ko k'o sara ICO ka an dɛmɛ an ka se k'o wariw sɔrɔ k'a bila jamana ka minɛn kɔnɔ donc don nataw la an bɛna an ɲɛsin olu de ma o dossier bɛ ICO bolo ka ban donc an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna. Wagane kɔnɔ joli de b'a kɔnɔ bi? Fɛn tɛ anw ka wagane kɔnɔ fɔlɔ nka an ye décision minnu ta cour d'appel la an y'a ye k'a fɔ n'i ye olu lajɛ miliyari hakɛ min b'o la a bɛ taa fo miliyari 58 a kunkanfɛn na donc an kan ka o de ɲini ka bila jamana ka minɛn kɔnɔ n'Ala sɔnna. Minnu yuruguyurugula? Minnu yuruguyurugula jamana den dɔw fɛ.